agantaba fa balola tijaniya de la ka sa tijaniya de Allah ni ira ka wajuli korow lay neto ay anto fode ambo yini korole lay montage kelo bo to nyana boy ambe joya ngolu sarala de ko bolomne odoke karamgo fon bi ma control aidara abe danga de ngafiru de nyote ne de ka nga bolomne de fa sabu ne bolomne original de origine ange aw masara nga mine de ne wolola kan fa tege to abolo aidara ilaha illallah o hakli jumɛn ni bi do hakli jumɛn na ni bi yɛrɛ kalama galon fi ja galontigɛla ye janimɛ den ye tu moriya si kira la maloya law kira jugu de ye nin ye ka tila k'a kɛ kalabanciya ni galontigɛ ye ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma nin kira jugu dɛ min minɛ a dala ka nɛgɛ ni ye dɔnnibaga a bɛ kuma fila fɔ ba taara den diko ye kɔlɔsitigi de ye non kɔlɔsitigi don ko ti wahabiya ye dɛ diko bɛ kɛ jeli ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye wahabiya bɛ kɛ jeli ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye fo k'an sa wahabiya ti k'anw ka ɲɛmɔgɔ ye mais au conseil ɲɛmɔgɔ de don fo mɔgɔw k'a faamu au conseil ɲɛmɔgɔ ani silamɛw ɲɛmɔgɔ silamɛ mana f'i ɲɛmɔgɔ ye nin ye n'i fa ye tijaniya i kafiriyara i kɛra dangaden kafiri. Cɛkɔrɔba ye sera sabali ye cɛ hali bi kuma fila fɔ na wa a yɛrɛ dabali banni la